basi Mamadou wala segili masisa ebe wuli yamugo nyina magana ko nyina jama sile nyina ebe wuli ibi mado ana dugre ya jaso nya fe sekanyi mi jula bla ko be tiri kolon jalo jeli sonani jeli tigi tɛ kelen ye bɛɛ jeli sɔnni ye jeli tigi de o tɛ kelen ye numu sɔnni numu tigi tɛ kelen ye Mahamadu amara seninga bi dugu sa fande yu adingi dolo nuyena amadu Mahamadu o fande yu adingi dolo nuyena Allah aporoge to satigi nana kandi lingi dolo be korono apato nare satigi do kengi dolo yemene ayo mana dingi dolo na yelembo ababe botira Manganjana Mahamadu ala kira Amadu ne kono bi wele la nakandi amadu ne kono bi wele la bi amadu ngi jeno me koni wole ngu bolo ya bambe lulu ko mi taba e ngolo do e be madu do wole iba aterga sule wole mana plaga sule su kole mama ani ma subari wote ngole wole jeno to ni bi amadu la do bangi do nana nare Mahamadu jawale ngudu mangone nangudu do ko yitu yana sire baye do amara suttaro nyina make tibige ne sukko fo nyina make mone imawi ngudu to balawe lo malungo chudi kamale nambe do dulela sultano ko nyina wage timi tanangurni amara niyem narinde Mahamadu ipone walengo jana tumani ibogoro jana tumani bangone na nalo bo
yi ko dala adama na dulu ni namme jigidore do amadu sane sanu me yira do magala mingo kabe daba bo atayiro la karbo ay foli damna ay foli ci afo flake nyama kala tikido do jeli tek manga manga ay kuma ci ba flake ka ko ke ko o de ka tenye mo fiere ita tikido ka ko ke Eka suba ngono sarangoro ni kono. Nyama kala ye wari nyuman doin. Ke nyogon ko nyuman don nyama kala ya polo ye wari nyuman doin. De jamunte ale porna kono. Narete ay pelo nanga nyogon ko ka nyogon jado nyogon na me nyogon ko se ko na jabu ya de na folo bola oron ke mo ata bola nyama kala ke ata ko funa ke de kam jale di ko diri ya kilimanlo mo yimbe fendo yemudu maidan to befo ibe mamadu ye iba ye idefi amadu de ba yi la idefi amadu wanya makala si idefi ndari de ma idefi la amadu jale ko diri ya kilimanlo mo yimbe fendo yemudu tanto befo basi ay moro ndari dena akaye ka outdom kamere nyakwala wadu kandinde amana simpara kono kuma kambele ndi wulumulu murun yamma ja ta kala manchana ndari den se ka ire ko ande ba fo ko ka to femindo aple somaya bala lolo kadinde amana simma ko yirma soma bi yilong o soma ke hawo bari adalo no yoro la no soma ke wule kani sulo ma ne tele lomba a mana manja amana si para kono kuma masunguru de yilong sule wele magana sule abe kene ni ya
melekliya banima Sumunda mena sumusigira anga do uga melekay no e musula batomay chala sigisira manya ko sigisira flyer kwa we au ka ya fama deni masa ya kama amina damne da nando na minga shila otike ka ya fama au yete ni sai idela mola kwi kwa winoni impata masi idela edena yala ni yala pani winoni impata masi idela Kere number ni baru bani winoni ini badam mati isla Musola batama inusu Dewolo muso dewolo kabela wallahi dewolo kabela ande do kabela kay ningele donidi jana sigi dungele donidi ningele donidi ngeti yegele donidi baloma wallahi musola alam tanu kele men nga joy asekote ay alako
worotan furu worotan abe muso kɛ jɔn ye i fa kan n'i ba kan e m'a ye min mɛlɛkɛni a taatɔ filɛ a cɛbara maɲumanko sigi daminɛna ala jadiya doni di ma togotigi ye kele doni di tuguni o tɛ kɛla fɛn ye mɔgɔlankolon tɛ se o kɔrɔ voilà fɔlɔla a ye juru a ye jigin dɔɔni bon sumu tun ma sigi sumu b'a fɛ ka sigi yan dugu tɔgɔ di yan tɔgɔ de ko Maganjana a bɛ commune jumɛn kɔnɔ Seremsa ani Samu n'i bɔra Sibiyo kana Sikɔrɔlen ka bɔ Sikɔrɔlen ka don Bangumana ka bɔ Bangumana i bɛna Maganjana Fatɔgɔma ko an b'a fɔ Maganjana bonda kɔnɔntɔn ye k'a bɛɛ kɛ yafa mɛlɛkɛni ma su ni nɔ ko terilon ko o banna ko Maganjana dugutigi kɛ yafa mɛlɛkɛni ma a ma diya ye ɲama ye mɛlɛkɛni ka sigi sera ko Maganjana batigi kɛ yafa mɛlɛkɛni ma ko sigi don sera wallahi alamisanin kelen bɛ muso kɛ sugitalen di k'a fɔ Maganjana kolonna cɛmɔgɔ ye k'a kɛ yafa mɛlɛkɛni ma ko sigi don sera k'a fɔ Maganjana alimami ye k'a kɛ yafa mɛlɛkɛni ma ko sigi den sera worotanin kelen bɛ muso kɛ firitalen de wallahi worotanin kelen n'a bɔra ni alamisanin kelen ma la muso kundun dɔ wallahi i ka kunnagoya sangala cili la sani kisi laharama jasigi doni di ma cɛlasigi dun kelen doni di nɔgɔni o tɛ kɛla fɛn ye musolankolon tɛ se o kɔrɔnden nin kelen doni di burankɛtigi ye kelen doni di badɔn o tɛ tiran fɛ ma mɔgɔlankolon tɛ se o kɔrɔnden nin kelen doni di buramusotigi ye doni di kelen di dagatɔ mɛlɛkɛni Fatɔgɔma ko Maganjana musokɔrɔkuntigi kɛ yafa mɛlɛkɛni ma lon sera a ma lon ye lon ma ye wallahi mɛlɛkɛni ka sarati dafala ka sigi bila cɛlasigi lon kɔni k'a yafa mɛlɛkɛni ma a ma diya ye ɲama ye nin kelen doni di ma tema kelen ko kelen doni di temalugu ko mɛlɛkɛni Maganjana Senesi président wallahi k'a kɛ yafa mɛlɛkɛni ma ko sigi lon sera ko Senesi kɛ yafa ma ko sigi lon sera Fatɔgɔma a ye fini ni bɔ a kunna a ye jala ni bɔ a kunna cɛ bɛɛ minɔgɔ jala ni bɔ yen nin ye kuma de ye mɛlɛkɛni sigi kɛ n lamɛn n bɛ tila k'i bila n b'i di Kɔlɔkɔrɔ jelikɛ ma a fana b'a hakilina ka f'i ye wallahi kan si t'an da su dɔ ka f'i ye min tɛ ladili kan ou bien Kɔlɔkɔrɔ jeli Fatɔgɔma Maganjana Kamara su mana fɔ i ni minnu bɛ jɛ ka se sigi su mana fɔ i bɛ di terimuso minnu ka so wallahi ko teri banna ko desigi banna desigi o selen a dan na dankunɔlɔ bannen i ba ka minɛnɔgɔnɔ ko selen a dan na ko fila bɛ yen wallahi musodenni bɛ kan ka bila yiri nɔ dɔwɛrɛ t'a yɛrɛ dɛ musodenni ba b'a yira musodenni na k'i tɛ to ne sigo nɔ wallahi b'a fara a den ka sɔrɔ a m'a fɔ ko bɔ n sigo nɔ i tɛ se ka ko la musodenni ba mana fɔ a denmuso ma don o don wallahi k'i janto i dɔgɔnin dɔ ko ne kɔ si n fabara ko ne kɔ si n mara ko sɔgɔma ko ne na surun donna yan wallahi o ye bila yɔrɔ dɔ de yiri nɔ
o kai ma yɔrɔ min k'i janto i dɔgɔnin dɔ walahi o woloden in ye o cɛbara de muso fabara a bara ko kɔrɔ di de bara fila de muso la cɛbara ani kaburu lo ala ka ni kaburu cɛ jijɛya hɔrɔnmuso a kɛra cogo di i fa y'i di bolo ɲɛ la a b'i di bolo kɔ la k'i mana bɔ cɛlasigi doni di numɔnintigi ye kelen doni di ma cɛlasigi doni di burankɛtigi ye kelen doni di ngɔ cɛlasigi doni di buramusotigi ye kelen doni di kelen ni dagadɔ kɔrɔkɔrɔ jeli sirankuruna mara ma kɔnɔ ye dɔɔni ne fara mikoro la sa ka di ma dakurunya fila dɔw ne k'o kɛ denmuso ye kɔrɔkɔrɔ jeli a ye taa manjana alimami ma ɲininka manjana madrasa den minnu bɛɛ a y'a ma ɲininka ko sini joliba de ye nin fɔ yan hali kurana hejubu 100 ni hejubu 14 o don cilen foto bɛ sura 600 sura 600 sura 60 ani sura 6 a ka tibilen jɔ a ka tigi araba a ka alamisa kɛ tigilafiɲɛ la Juma ali silamɛw k'a dayɛlɛ a fɔra a ma di ko kankan seguba ka ban k'a fɔ ye o ko yafa in na su ala kuma tɛ ban fɛn kuma tɛ kanda marama i b'an to masigi silamɛmani ali kɔnɔ ka jigin araba min ma arabaw barika ta ka don mɛlɛkɛnin ni bon kono adu a cɛ parce que ala b'o kɛla ala b'o latigɛla a ma a ka alamisa min kɛ sɛgɛlafiɲɛ la hali kurana zani k'a ma dayɛlɛ ko juma k'an b'a dayɛlɛ a ye alamisa min kɛ sɛgɛlafiɲɛ la yira bi k'o sɛgɛlafiɲɛ barika ta ka don i ka furu min kɔnɔ juma hali silamɛw k'a dayɛlɛ k'a fɔ ma ye ko kankan seguba ko yafa in na su wala haduru na su ala ka juma barika ta ka don furu ni fila ni ɲɔgɔn cɛ wallahi ala k'i fame bambela pantomu sigi silama cɛlasigi ni sigi silamani sigi silani santongo kelen na miiri silam i sigi yirima lɔ i cɛ dɔ gbɛ k'i cɛ badi dɔ gbɛ k'i cɛ dɔ gbɛ k'i cɛ ba dɔ gbɛ k'i cɛ dɔ gbɛ k'a dɔgɔninw dɔ gbɛ k'i cɛ dɔ gbɛ k'a teriw dɔ gbɛ i cɛ ye jɔn ye wallahi kira tɔgɔ ma don mahamadu tɔgɔ ma don ale ye baw ale ye tɔgɔ sɔrɔ wallahi ka tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔladon sababu la ka tila ka mɔden sɔrɔ mɔgɔladon sababu la ikone mana fɔ sigi silama ilan lolo ɲala pana ikone mana fɔ sigi silama ilan kerena baro pana fatoma tantola kelena miiri silama an b'a fɔ bilali min ma k'an kili bilali min na bilali ye fila ye tobi bilali ani kafiri bilali fila bɛ fara ni arabasi denw don mɔgɔ masare bonda de bilali ma kira kɔmɛ ka tugu ala kira nɔfɛ kira ka furu kɛ k'a d'a ma a ye denkɛ min sɔrɔ denkɛ mɔgɔ kelen k'a fɔ a ma ye o ko Mamadu Kanu wallahi kira tɔgɔ ma sɔrɔ yɔrɔ filɛ nin ye Mamadu Kanu sɔrɔ yɔrɔ filɛ nin ye a sɔrɔli ala kira ka mɔgɔ ladon fɛ ala kira tɔgɔ ye Mahamadu i cɛ tɔgɔ ye Mahamadu yɛrɛ bi kira ka mɔgɔ ladon min di Mamadu Kanu ala k'a barika don fila bɛɛ fɔra kuma la ka kuma ni bɔrɔbɔrɔ jeli ma n'o tɛ wallahi k'a bɔ fini bɛɛ la samara bɛɛ ni bɛɛ ni mangi kelen ni datɔ bi kupe ye siruma kelen ni santan ko kurange kanya masigiro ndomami voilà ni tun ye dakunya fila ye k'a fɔ k'a d'i ma n bɛ di bɔrɔbɔrɔ jeli ma a fana bɛ dakunya fila di dɔ tɛ ɲɛna dɔ la sisan kɔɲɔmuso baroli fara kɔnɔ an bɛ s'a la kojugu ye
Asamarala karamu. Jadi cekorba. Ngon famara. Gitar fo madu. Anga ya fanyini muso ife. Wallahi muso yakagele wallahi. Allah muso au sagana tayetu wa ukeni. Bashir ani zambe dimele keni fle ako sini sogoma abe munke abi tama kishia bala ako na ya fanema ala na kila kama deni masa ya kama ni mibolo dako abe blasra ni nyegi basi fe yewolo boso yewolo kakela anga sabali ya fane mahala na kiranga maye kota keta sini batoma Allah babe bunga nyedi fla be jiga se kote miri bi bolo di da koro wallahi wala da fa diga ba ko dala ki mani da muka ifami ba oite ba ina ngadi wo men ala ki sigi rajila ba yi kana kisi yo da bai na fawo wallahi au kana kisi ko na bora ba fe abeta baba fe ako baba ya fanema deni masaya kama deta to fletcha la sigila ne be ke konae ne to do ne ni chebe nyono na koro ne to do wallahi to chem na ngala ka to dem sayala de be fulo de ande sabali anga sabali koi baba ko to do okay baba se pote baba ni mira kuma kama keta kidi achala ka uno baba ka do okay Aitala ni masero sifola abedem seyala kandamaro polo kono kusanti yashmo kiyanti tanto mi kelena miri landoni sema ali bashi sina eder sumo e bato masigile flambolo kenaka kaka sawali kisere langi nalula winan lende keleni dando kisere langi falula winfan lende keleni dando kisere langi kulula wingulu lende keleni dando imu belama kurange kanye tranamba imu belama no one kalungu tuye trayambe aitigara foi ma ala ke sigiro de ila tuwi kono ya horan ya beya bade ya beya sidi ya beya batoma ifau be mo fe de ifau be mo fe ikro be mo fe itara ikijando tasuma bola ona wima ula fe na yina ijandala abe mo kan na jiku brabo so sinisili patoma sinisili jambana pide
Batoma Bebana. Sini Zoma. Batoma, écoute mon gars, il va chier mon mino. À comment? Allah, ne t'attends flamand, ne va chier mon mino, dit Noronuma. Ah, Tobacco. Ne va pas se côté. À comment? Ne va faire une bonne fleur. Ma, écoute, dit Noronuma. Ne t'attends pas. Sini Seli, Batoma, Sini Seli, Jambana Pide, Ikantua Yala, Najua Kerenina, Batoma, Kantua Kerenina, Mebana Pia. Batoma! Nay, Clara! Musokoro! Hey, ya Fadeli! Ube munke! Si! Ubila mito sokono! Akosa bakila! Nete yenda! Tigara fari! Musokoro! Aibe munke! Ube fanimbeka! Kobiri kuna! Ka fanimbeka! Koyosiri la! Ka galamani dima! Ka frabulu dafe! Ninga breni drafe! Batoma nimbeka kororai! Kobai bulusa! Wallahi! Korobala! Ikantua Situmuna, Najua Situmuna, Batoma, Kantua Situmuna, Mebana Pia. Sabe Tuluma! Bashi Tuluma! Iya foila! Afilimbe koro moni! Batoma mbo fiye suite! Wallahi! Filimbe nimi birjo inkuna siliba filimbe ayi feti filimbe! Batoma! Boy boy nga foka te kwanza akira mukama wallahi ayiralila kika tona ba fani ndo boy boy ni class rana ana prodo ida furla usela Batoma kalamani ni boy boy kota dima sini o kalamani akoro moni shugo fle ari wallahi boy boy na ke ay make kwanza ana prodo so aw ma ko furu ka gane ko chama be furu na ko de wala muso aw era be muso ko bay ay be bere ni ndafe a bere ni koro muye akoro muye kaburu da tu yiri ari imbe furu ro ile na sra ni be asabura la karbu frabulu bi baka o frabulu koro muni Siala chifendo. Ema saya ukera. Ame moto ulaje. Kadiga so ulaje. Ame shifura bulue. Bama na utakete. Mogoba utakete kwanza. Fly na raja ka korodaka. Ayo tu uke amenajeri. Fali mwenye fali tiki mwenye wotro te. Kubato manga sabali. Neba imaku. Isabali. Meleke doro ile fle do de ba nafa dota kwani kata nan ni ayara ne alache aw ye bara mi ga chewe ale de boto no so ande sabali boto no so le Sini Seli, Batoma, Sini Seli, Jambana Pide. Imae, Sina, Angelica Sababea, Benakala Angelica, Elite Koroba Sino, Communist Angelica, Debina Frank Malay, Made Asamorla Karmuma, Obeka Korean La Fie, à la Suisse. Wala ni foli kunje foli ni du boni sante am de ma ta fala ni kele ne kama wani zeru sanan groni amara ibeken sirgi kele ni amandi masa alana chetam usultan achautan ka ke no sirgi
kala jula sango sura manga bago sandige abariga kuma la mikro kuma la karam gate tela sigi ni yoro ni sumu sigira abai ni kimana ko pego sila bulumante esira tembiri no ko mala ko me ko mate mi mikro kuma mina hakili be fili kaye ina fini ban soro Tela sigi muso kala fantani kasorotini fabi bosso ike fantani fabi da tela sigi bege forontani forotila sigi bake alele dere farana sayate berenge ye kuma fo ka ban lale kuma fo le ka ban oda muso suta suratu tegela ni suratu tegela seni tilao Balimau. Ame doge purge bima pur ala ma pur no ya muniye ala ge pur no ye te pinime misila musula suratu tege tenare na tila ya mantini suratu tege kakole ki ke subare emba mawulu subara kala sikila kala keke farade eba mawulu farala tela sikila kala ja sere musole kuna fangina sere woto na ke kuna muso jontalo kuna muso suku doni ala na tela sigi no ya eye igartige mabele tela sigi do bela tela sigi na le kengela e maseka tengulo akuna muso ke ya fama ai labda na ko mamode ko fana ya fara wala ko ne la ganya mule ko no kamera amara na temeta ege ne la temeta ko kele pe kandu yalla nangu yalla padoma kandu yalla me banna pire bo ilo ko jansa dagunya keme be dagunya keme ke ko jansa kata ka keme sababla ila ilo beta sana nguruni sini ko fiye wango kuna muso ni tela sini nogala ni ma de mole ni ke konari suya kalon le la ilai kadda baru tuti yang kalon la ilai kasoro iteni kasoro ibana ten soro pote tamamba me bena ke konari masa ala ka tani ndo ala ye jonda ama jonda kanya ibe tlaola itela sini nogala ko fa iye e wole ke sola afara muso do ma pokoro ko muso ye kare jegeta ka ten soro de mase kallo de wolo peli ya tembe de awolo kono ko muso be ya fa ka to de yaye masakala ala kala te subaga ya te no te subaga bangina ka de mayaw muso ni de la sigi nogera iye masa ala polo ni furuma kele ya ima ile jeni me ma jeni kali iye e kali jeni tergo masa